Nyinin kali fula da nyinin ka a folo ko doko ale suneno me nyaadimi debe ale la kale sugu do be abo kale da anyana o de be nyaadimi suma ko obe chogodi yala kale sunto to be se ko kale dawa nyinin kali folo ni basitala be se ka kale nda nyana sunto basitala so sila bunte mi ati kale tede ako hari nyafura mimbe toni nyaka ako dagarai sunto kan nyafura toni nyaka hari niya da musore ka kono foiti ka sunna shaykhul islam ibn taymiyyah kai risala kono risalatu haqiqatu siyam ayen ninfo ni tilo dimu bila ibe se ka fura toni tilo lay sunto ni nya dimi de bila ibe se ka nya toni nyafura ibe se ka toni nyaka ko nonunte sunchiya ewa ika kale ibe se ka da ate foi ki ka sunna ibe se ka kale da inyana ni suntura ate foi ki ka sunna ni nyenye ni kale furo jawe akanyi ni kale fulana ko saga muso do de ba le boro ko aya nyina sigi nyogondo fe saga jigi min ba ko bolo ko aka saga jigi akabira le ka saga muso ma aka saga muso yin ngosi ko saga jigi ewa jigi ko ale ka saga jigin ko ata bilannin ka saga musola bara na ba gosi fo aka keme segi de din ani minye kenenge sawu nani ani keme segi ko abode di ale ma foro no dira ko ale ka saga jigi ba ka saga musola gosi ko aba gosi wala aba bilala wala ko yala sani ale kan ninka benyen kalike boate daga ikan ninke naha an ewa ani asibili fahali shi de nyambali minye ewa misim chema de wa saga jigi de wala so de sawa akan mugo ka so muso gosi ube saga jigi ka mugo ka saga muso gosi aka be sarala ika dama chi de nyambala da qararu de do parce que ni alaye keme segi ani kenenge sawunani di emasisa saga muso nye aleka ewa saga jigi nya aleka saga muso ngosi yala ambado aleka gosila beke denye ubate denye bedo o dankanya bambolowa yala gosili beke denye ateke denye o dankanya bambolowa ni akera denye dem beke fuladewa sabade do nani do kelende do ba ambo dowa den kisilembe bo bakono ambo dowa e saralaka ba qararudo kiden kunni nya hararu de haramu da atebbe aka be sarala aka saramina ka saka jigi bilala tebbe hararu de do kiden nya ambalala ni ayire nya kenyuma yaye aya ka saka jigi bila ika saka musola aya gosi ama be foila e yere ye fendo ta ka bonya na ka karamana nimmina ika de ka saka mabashi tola mi atebbe sarala de ka be sarala we haramu de parce que bosili min fulen ni nye e fule ka ale sara mais ale ka saka jigi ngosili o be ke denye o be ateke denye o dankaniyate na ma ke denye ma perdiwa donc atebbe we haramu ya tebbe ni ayere ya sonna aya ka saka jigi bile ka saka musola sarama fo fo imafo aya kiye fo donc ni yere ye femmin takadama la bashi tola mais ni ka be sarala o ya haramu ya tuketi ashiri amandika putukate kamo mo yakare go na ka putukate ashiri amandika bon ni nyemi fo ko ewa putukate nyimeni mani bambana kanne bon ko furusiri ko asariya ye jumai o furusiri ko ni sariya ye anya fosnya joli an ka nyini kali jabni dersula furusiri sariya ye minye dro mogonani ka soro keneka muso waliju mogo yi ka dem muso nyini ika dem muso kadi minye ika dem muso fana ya nyini ka karasa yi nyini iba fe wa mba fe akasoro ye nyogonye che diara muso diara che parce que furu sarti folo de furu nyogoma fula ka je nyogoma folo u ka je ni furu ye folo balili fen kana ye mimbe furu bali kake
ni olu be bora balili fente munun be nunu fula ka furu ɲɔgɔn na balili fense min b'u ka furu bali sariya la o fensi tɛ cɛ diyara muso ye muso diyara cɛ ye muso ka waliju filɛ cɛ yɛrɛ filɛ o bɛ anw ka laada la cɛ yɛrɛ tɛ ye kɛnɛ kan a b'a ka ciden de bila ka taa a b'a ka wakili bila ka taa muso waliju filɛ cɛ ka wakili filɛ seere fula filɛ ni ninnu naani ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan kutuba bɛ kalan kutubatul haja o tɛ wajibi ye hari nu o ma kalan foyi tɛ furu la maana kutuba min filɛ n'a bɛ kalan misiri la de n'a ma kalan furu la foyi t'a la furu sarati t'a wajibi tɛ fɛn kanunen do furu la dɔrɔn bon kutubatul haja kelen b'a kalan a dilolen tɛ ko alimami de ka kalan muso ka waliju bɛ se ka kutuba in kalan cɛ ka wakilu bɛ se ka kutuba in kalan seerenw yɛrɛ dɔw bɛ se ka kutuba in kalan a bɛ kutuba kalan ni kutuba kalanna waliju b'a fɔ n ka denmuso karisa n y'a di karisa ma furu la ni cɛ yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan a b'a fɔ n y'a minɛ ni cɛ yɛrɛ tɛ kɛnɛ kan a ka ciden b'a fɔ n y'a minɛ a ye seerew bɛ seere nin na furusiri ye nin de ni furu nafolo fɔra a filɛ n'a bɔra a filɛ n'a tilancɛ de bɔra a filɛ furusiri kɔni ye nin de Sheikh Abdallah Bumbaji bɛ nin de fɔ n y'a ka kitabu min fɔ a bɛ nin de fɔ a kɔnɔ donc furu ye de ni mɔgɔ naani de ka ye kɛnɛ kan furusiri ye nin de alqabulu wal injabu o kɛra seeraw bɔra karama furusiri la balaw ndo banganga do jimti bo demno da kai sin ko mena tin de so ai si ga de men de kan tin ida saga ko gara saga ida nya bo biden tin kai sin ja ga de ya ikun kan to para de len to itin ta kai sin de kenya nya kite ngai kum ka ba ikut da kai sin ja ga ke dia a ba ya ba wala na ma ma ya ko wala ma ma ga fadi ne ma da wala ma da arabu kan ne ma da akkan dem kan dai mere mo so janga abila ke dinan kai da kunya alimam da ko to alimama ko bon nunu antanda do nunu na ko ulo ko jiko la barawu le la ka dugula ko ye ewa wori de fara nyogon ka ko ji kanyi ewa fenke dugu kono ko o wori mankan kera odela bo dow yu ka wori bo ko akera mankai fo ye do bo alma biyonu feunna min ye dugu ka fitina de yete anda do yorotola kiri tigela unni famaw mogo nyuma munun be kabulaw kono dugu kono ulu de be nimba dugu kun kono dugu keleni dugu fitina o ban yorote nyine kal yoroy wa alaikum salam bo ko ewa min fulen ni seiba ni ciden ye muso furuma ama ko aka muso kara kurana la o ka kɛ a furu nafolo ye nin kere ni seiba dɔrɔn de ube manton bɛ o de y'a to dɔnnikibaw ye delela ta nin na ko a dagara i ka mɔgɔ kala kurana la k'i sara o b'a delela ta ni hadisa la parce que ni hadisa ni cɛ in ka ni muso in lakala nin sɔrɔw la fule ka jɔ a ka furu nafolo palasi la wala bɛ daga i ka mɔgɔ lakara kurana la a k'i sara donc ni a ma kɛrɛkɛrɛ ni nin dɔrɔn ye hali sisan ni muso min a n'a ka waliju bɛnn'a la ne bɛ furu ni cɛ in ma a k'i la durusi kurana la n ka furu nafolo bɛ kɛ o ye ni muso n'a ka waliju bɛnna nin na k'o fɔ cɛ minɛ a bɛ ɲa ou bien ne bɛ furu karisa ma muso n'a ka waliju bɛnna nin sora ni nin sora i bɛ la durusi o la o bɛ kɛ n ka furu nafolo ye fɛn t'a la parce que furu nafolo fo a ka kɛ fɛn ye muso nafa bɛ fɛn min a kɛra nafoloma fɛn ye o a kɛra fɛn o fɛn ye ni nafalama fɛn dɔ ni muso ka nafa b'a la a bɛ kɛ furu nafolo ye ɛwɔ furu nafolo caya n'a fitini fana dan t'a la dɔnnikɛbaw ko hali dɔrɔmɛ kɛlɛ
ni kon de muso fule nyaadi karasama furuna fule drome kelenye basitala furuna fule dogoyali dantala chayali dantala me anogoyali de kausa furu koni tese kanya koni fendo kaddi muso makoni hanna kera wa kele kemede fendo kaddi muso koni tege doro konni ni ka furuna fule wala keran nafa ma fendo de abana ba yire nafa na uba kan nafa ba kawo a keran nafa ma fendo adira ma o bo furuna folo ma kere kerani na folo dronye ni muso kan nafa be fengo fe na drona nafa ba ka be ke furuna folo alaykum salam to isa le ba ko ya bo ala fu ka kita sto ba lo fu ma ke de la ke ko da ke de ka ko ke ta to bo ko fengo fe be fo be to de futuwa be min fo komi nunu fo chogo anka kauna la daw te kelenye fo chogo te kelenye ambe min fo dor furun na fo le minye na be furu siri li kunna abake ka furu siri sani furu ka siri na folo be fo cheye kon ni sara sani furu ka siri na folo be fo cheye ube ana na furu siri rola na folo be fo cheye sani furu ka siri abere to ko furu na folo akera fa aye min bilaka ni ko faula da de ninyo ninye bauta de yo ninye fauta e ninye moketa e ewa ninye ewa balimo ke uta de yo na fulo ko ni be fo sani furu kasiri o bere to ko furu na furu o ben ni mbo ciden ka hadisa do de la ciden ko ako furu ni lahidu kam munun fora sani furu kasiri ube kadon munun dira safani furuka shiri ciren ko ni nafulo forate ko beye muso tai me ko furu shirilem ko fe kabapyon ni muso ka ewa furuce tara muso balima min fo ayem min takadima o ye etai parce que hada madde mugo kanka mugo bonya aka dem muso ka kola ikanka mugo bonya aka balima muso la me sani furuka shiri nafulo be bila cheka nafulo be foye ko aka bo ani furu siri yoro la sanan ka furu siri nafulo be foye ko aka bo o bede to ko furu nafulo silamiya sarela o beye muso de tay dorome kelente mo bolala muso do tay a beye amina len ko fe kadi muso ya mina kamara kera tay na ye minta kadi mimma afaula abaula balmaula etaro mi abero to ko furuna fula be muso de tay bon furu sirilem ko fe sa muso a furu sirila chemina nani muso balima ke min be na yoromi ubi a tarifo yoromi akon nimina o yitay doni ke baw yemmin fola har majabi maliki de ningela yakatema beka akon la be fosani furu kasira be muso de tay abe majabi ahmad ibn hanbali yere de kam majabi la ko be daga fa doro wori jula fa doro be daga le ka do sarata doye minte de muso toro fa be se ka fo de muso choy ne ka de muso furuna fule wa muga me be wa duru di nyere ma de amara bun hambari ko nin ta daga rafa kele pewe me maliki kam majabila ko hari fa nin te daga ye ko parce que nanyen nin dayele fa wuye ko be de muso ke jago kuye ubeta fendo sarti kabila cheka chete se min koro dem muso sigilembe to ya te furu wala maliki ko hari faite fen sarati re fingo fembe fo che san furu kasiri ko beye muso re tay furu na furu de furu sirilen ko fe mimbe o ni muso che ye mindi min o itai wa alaikum salam wala ko masama me do bane christian ka kunya bo ko abe fo qur'ana ye kerechew kafiriya ko abe fo anku kantigili fen anku dube fara nyogon ka chogo ube fara nyogon ka chogo me da qur'ana de la folo ni dara qur'ana la dro kanunu fara nyogon ka ben aben no ya ibolo qur'ana de ko kafiru de do qur'ana de ko kafiri sugo mununde ni ulu ni kafiru tobe nyogon ay bo nyogon ay ulu ka kantigili fendo kuma be mi qur'ana kelende ko kafiru de o qur'ana kelende ko ka kantigele fen dagara nunu ma faraka bo nyogo na janko no fara nyogo ka qur'ana nyamare kanya be ya koro de kafiru de do de me alaye ulunu kafiru to bo nyogo na ya
ku kere kere ya kabo kafiru to la ku ka kantigale feun la daga ala yu kere kere ya kabo kafiru to chela ku ka muso furu la daga islamai sino kafiru de do mushriku de ala yere yu ka kafiya ko lagari kafara alladhina qalu inna allaha huwa salisu salasa lagari kafara alladhina qalu inna allaha huwa almasih ibn maryam lam yakunu alladhina kafaru min ahli alkitab wa man yabtaghi ghayra alislam dina falan yuqbala minhu qur'ana yere de yu kafiriya ewa mugo madala ko kerce kafiriya silama madda kerce ni yahudiya kafiriya la kafiri de silama shikalembe yahudiya ni kerce kafiriya la kafiri de parce que madda qur'ana la ala de galontiya donc kafiru de do mais ala yere de yuni kafiru tobo nyogona nin kiri fulala kulu kerekereya kabo kafiru to chela ku ka kantigale fendaga ayu kerekereya kabo kafiru to chela ku ka muso furulu daga silamawiye sino kafiru de do mais unu kafiru to te kelenye ni nyoro fula de la kedi hoati na karanke wa ati kunga sallinti soruma timme igana suratul masad qara sigana duga sallenga tanga ni ti kursungon kunsuna mankai ati da maka kul suratul masad qara ko talati kan diga mena mani kumaranki bo ko ewa dore do ko ako do be mo de sallin nafilala mi suratul masad tabbat yada abila habi konno ulu yo sura kala salli kono konni salli banna ko chokorba munum be fambe ke manka ko kanu kara ko lu be mun ka kana chokorba ulame ube famu baliya de la ube jahiliya de la ube fili de la kulana yoro shite ko yoro minte kala sallila kurana yoro shifana te konni nye yoro jugude ni kurana yoro kala ube ni ne sora kara be bana la sama o te kurana la makoroba de be famu baliya la ulu de be jahiliya ulu de be fili bantela ayu la famu ko yirote qur'ana kono ni min kala na nabe balaw se mo ma ko yirote qur'ana kono sura te qur'ana kono sura min na balene ko te kala salli kono abu la fa modela o wa tenni ki atige ya kana kasin tension ya rafin go tension ya rafin di docteur nta ma ko su tala ti sasa ti ya nyana kamo tena mure ya buga nungu ina kamo bo ko do ko ne ka muso koroba ko taso de yabi ko docteur ko akana su ko be mure bode ko be mute ay mure bote na furo ni dogotoro ko o jigi bala taso min fulen ne nya bena kenya na be se kasu abe juru de ta na ka bana kenya ra wakati min juru munun bala abu sara ni bana kera bana sigile nye de sa bana sigira akare sa bana inte furake alete se kasu fana mure bo bena odela me bana jigi bala ko ibena kenaya ite mure boke forode ibe jurude tan ni kenaya ray basara ko wa tirne ni ke ati sire go moye tangani ni ko nagi magame iya kungana marja go rewu tuna ngati ya france donc iya kungana sare no tangani ni kasusu wakashi go kita si alla ti kenga rundu ka firano sare mbate no no ke tor kendi sasa siro go no ngai waire me iya kungana warjaran kita iwala da france pour gende ga sare no nga ga national tege kita sasa ngai ni kasusu kasi go yalla yanka ke me kontinu tella ti kenga rundu ka firano ko sare mbate no no tuba antar na mo dia bo ko don ko ubeya ni ka muso ya konota bo ko be muso bila ubeta jigi france pour ka france kan no salite isoro kalo france be mundu ma ko be chogode ambe min fo min ye kafiru jamano kan no salite ta de islam sariya ya haramu ya mogo ka dawo akama yere ki kan muso kono mata ka bila kata france pour aka jigi ika kafiru kan no salite soro pour ebe jiyan nafa munun soro hadama de islama an ka dina min fulambula an kana fere nin jiyan nafa uma an ka dina an kana fere jiyan an tiru nin jiyan nafa uma silaman ya yira lejina daima sigiran nin masailaka an yinin kalima boyoro ni faransi de yinin kalim bora faransi de kata saudiya o ya sor Sheikh Abdallah Bombaji be nyana mayala doni ke ba groupe min sigilembe nin yinin kali bora jiya fantanani kana nube sigaka ka tente qur'ana ni hadisa ani sebo ka kumala
min ye sawaba ni delila be min na ka jaabi ka bɔ ka yira mɔgɔw la faransi ye nin masayila ciw ma faransi musilama ka kafiri jamana ka nationalité ta a bɛ cogo di u ko haramu de don a tɛ bɛn silama i ka kafiri jamana ka nationalité ta u ko min y'u ka sigi papier baasi t'a la i k'o ta sigi papier séjour baasi t'a la i k'o ta mais nationalité u ko a tɛ daga i k'o ta parce que o kɔrɔ ye de n'i bɛ nationalité in ta u b'a f'u ye de k'a jɛya sariya b'u bolo kafiri sariya b'u bolo u b'o de yira i la i sɔnna ba ou bien i ma sɔn an ka sariyaw de filɛ nin ye ni loi minnu filɛ anw bolo ni sariya minnu filɛ i jɛnna n'u ye wa ou bien i ma jɛ n'u ye n'u ko ma jɛ n'u ye nationalité tɛ d'i ma ni ko n jɛnna n'u ye de nationalité bɛ ta k'a d'i ma bon silama k'a fɔ ko ale jɛnna ni kafiri loi ye o ka ɲi wa o ma ɲi o donc an bɛ min fɔ o ye nin de ni darura de ma mɔgɔ min las'a ma e yɛrɛ ka dabɔ a kama ka to ka i ka muso kɔnɔma ta yan ko a ka taa jigin faransi i ka u ka nationalité sɔrɔ ni diɲɛ wari minnu bɛ d'i ma silama sariya y'a haramuya silama ka kafiri jamana nationalité ta i bɛ se k'u ka séjour ta n'i bɛ sigi ye baasi t'o la Omar ya gare wa tirne ni ke ati sedana de ke jarabu ni ke na bolle wo nyanga ni du ko ta hunga tella ta kan conseil na magani ke wara ki de pour que ila wa ke mu ko ne ngam bon ko do ko setane ya len la jarabi ko ni ale ye bara ke ko ale yere ba jata de ka bara yere jira bala an be conseil juman fo aye sarfu ko tarikul amali li ajali nas shirku wa li amalu li ajali nas riya al ighlas an yuafiyaka Allah minhum jami'a an be min fo aye aka jija ka duskun kalasi kabara ta alai kabara to ye mɔgɔw kama shirku de do kabara ke mɔgɔw kama yere jira do dusukun kalasi ye min ye ala k'i lafiya ka bɔ nin fura bɛɛ ma ni a nana ale kɔnɔ ko nin baara min filɛ i b'a kɛ k'a kɛ yɛrɛ jira de kama i y'a to ye fana mɔgɔw kana fɔ n ye yɛrɛ jira o fana ye shirku ye o ko nanjiya min an b'a k'a ye i dusukun kalasi i dusukun kɛlɛ i k'i dusukun kalasi ka i ka baaraw kɛ ala kama sinon n'i ye baara to ye mɔgɔw kama i ye baaraw kɛli to baara ɲuman kɛli to ye mɔgɔw kama fulankafoya do n'i ye baara ɲuman kɛ fana mɔgɔw kama yɛrɛ jira do dusukun kalasi ye min ye ala k'i lafiya ka bɔ nin fila bɛɛ ma oga tirne ni ke ati kuni biti gagam dan donc wurondi wa burun tunanga ni burun tanya mana kati ma bo halle 3h pakati ya sa gino kan mutu ko mi sugure en kanne ma me anga ina tanya mena kiyen no gondi hono warna ko bondi tella ti ibe no warna ko bondi kiyen no gondi yalla yo jurum ko tan ken diwa ma fi salli ti salli gilen nyawa ay ma te hono ke hono sanni ya mun nyanyi nin kalimin ke ko ni nye buru fere la de pour lu be buru fere boy ba soro sufe ubeta buru mumbu bolo beta buru kurata pour sugurudu wakati mugo munum beta buru sa ukolo me sugurudu wakati buru sa buru mimbe ulu bolo atopa buru tobe to bolo ni dugu jera mugo munum bena buru sa ulu bolo fembe ulu lawo awo fembe awula sungalo tilela fengo fenye dum fende fengo fenye mi fende sungalo tilela kana fere mugoma ni ya fere mugoma tara dumunuke mugomi sun wajibilen baka anana dum fen saye bolo kata du mugomi sun wajibilen baka anana mi fendo sakaye bolo kata mi abe junubu min soro a junubu nyogona biye ya deme ala sosola wala taawanu ala al-ismi wal udwan ala ko kana nyogon deme junubu ni yadala donc mogo ni be hera fe yere ye sungalo tilela ika dumuni yoro dumuni fere abila sungalo tilela ika dumuni resora ika dumuni fere yoro ni ika dumuni yoro ada tugu tile felala su felala ni sun tigera ibi ka dumuni yoro da yere har jamana wudo ko wudo be yala sugude da asariya masi aunde ma jamana wudo be jian kono fini tigu de be yala nu ye kamalen koro kamalon koro ye jibi dala ube dumuni be bolo polisu de be bugo
ibe bugode ibe nyangide ibe bugode o jamano be jiya kono atese kay saudiya nunu fula bu ka sariya kono sungalo tilela dumuni feriyero bebe datugude Abdullah Jibril saudiya ka mufti karamo ko baro tundo fatura sudesi min be mogo la salli haramu la o karamo yere dodo ulo kala nala ko dondola ube tama la kata yiriyade ko akwa lebe ciden ka sunna matrafa ciden ko nibe tama la ikami amina amasu ko pasiga be tama danyale ani kalando uko unana iriyade ka dumuni nyini fo kata tilebi ama gi soroka mi ama dumuni soroka ni saudiya di dumuni feriyerote Abdullah Jibril adella ka ke atama to saudiya konona la ko abe ciden ka sunna matrafa alebe mi abe tama de la me uya tile kuru karabbe ko tara yoro te dumuni soroka saye uma miji soroka saye fo kata tilebi ko sariya be ulo golo ala ka hakman da madurala ko sariya nati jamana ko Termin ke ati kira Rasul Fauzan tira bido ibatin kata man taraka salata muta'ammidan fa huwa kafir tikina munda muta'ammidan ke ubi ko do ko ale Sheikh Salih Fauzan ka biro de lamme ko man taraka salatan amidan man taraka salata muta'ammidan fa huwa kafir ko kunni mo mi nya yire tugu ka sallitoye ko ye kafiro ko mutamida kure munye mutamida ye yere tugude me masaila min do sosoli de bal me sosoli Sheikh Salih Fauzan be haklina minka sosolina ale be ni haklina de ka mana ni mugo yi tugu ka farda kelende to ye kafiri sosoli bala don ke ba bolo Sheikh Abdallah Bumbazi Sheikh Salih Fauzan ulu baka har yi yere tugu farda salli kele ya to yibe kafiriya ko ciden ko al-ahadu alladhi bainana wa bainahum sala faman taraka sala faqad kafara ko ciden ko faran fanshi min be silamani kafiri ce salli to le dero ni mugo salli to ye kafir de ko ciden ko fana man taraka salata faqad kafara aw ashraka ko ciden ko ni mugo salli to ye kera kafiru be kera mushrike ani hadisa do na ciden ko man fatatahu salatu asr faqad habita amalu ko cinen ko ni mugo lagasara salli i tugu lagatara salli tara ki daima salli ko ka baro be ciyana donc munum baka ko hari farda kele ko niya to e ka salli ciyana e kafiriye donc fawjani ka kuma bode ka ni yere tugu ka to e ka salli be ciyana mais Cheikh Albani ani Cheikh Ibn Taymiya ani Ibn Seminu non ulu baka ni hada madenye farda kelen to e oti ke kafiriye me be danjela ibe qataro ye kabaira junubu tigiye ni ma salli to e pew ite kafiriya wulu fanal beninka ufana ka delaye munye ko ciden ko al ahadu alladhi bainana wa bainahum sala faman taraka sala bila mutarif faman taraka sala ko ciden kambe ni salli to bil kulliya ni salli to e pewde so sala bunte me ko ako pasge hadisa dobe ko ciden ko nin farda salli durun ala yu kauka fardaye nin mugo min yu kolosi iyun natu u chogola yomali qiyama do lahiru beni ala chabi do arjanna ko mi farda salli durun min fulani nye nin mugo min mu kolosi imu natu u chogola ko lahiru tina ala chella garade ni adiyara ala yana yafima ni auma diya ya bila jaba ulu fana yu kadila yoro ke ni hadisa de donc la sosoli de bala o Cheikh Salih Fauzan yemin fo mutamira ni yere tugu donc o yede doni ke bagaw e wa kuma fula de be koyna doni ke baw ka kuma do de yoye hari farda kele ni yitugo ka to ye kafiri do fana bolo ye kabaira junubu ke ni ma sallito ye pew ite kafiri yalla tikandi ya kanena magana ko biti kungu ngono ngai ni bol nyaawno ngalingi maga me saller ngina ke ku mer ni salli bol nyaawno ko to ko biti ngi kunta salli na ngana salli agati yalla tikandi ya kanena magana bo ko ewa kuma juma bambolo ne shihani konna ja juma bambolo ka di bitigi tiguma
i b'a sɔrɔ bitigitigiw ka bitigi la baarakɛdenw b'u bolo bitigi la ni mɔgɔw bɛ baara kɛ bitigi kɔnɔ ni salli wagati sera olu yɛrɛ bɛna salli misiri kɔnɔ mais olu minnu bɛ baara kɛ olu bɛ to bitigi kɔnɔ bɛ salli bon an bɛ kɔnɔnandiya mun f'u ye ni bisigi bɛ tɛ ka bitigi a bɛ se ka datugu i ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ baligu jama salli wajibilen de b'u kan bitigi da bɛ se ka tugu a bɛ bitigi datugu a bɛɛ kana salli parce que ala ka farda salli jama salli mɔgɔ mɔgɔ ye cɛ ye i ye baligu ye a wajibilen bɛ bɛɛ de kan fo bɛɛ de kana salli ayiwa bɛɛ k'a dɔn fana i ni mɔgɔ ye kɔntara dila cogo o cogo a bɛnna baara la cogo o cogo ala ka farda duuru in wagati de don mɔgɔ si ka kɔntara la ala ka farda duuru di wagati o tɛ don mɔgɔ si ka kɔntara la o tɛ mɔgɔ ta ye dɛ o ye ala de ta ye o tɛ fara mɔgɔ si ka baara kan donc i ka nin dɔn ayiwa n'a bɛɛ nana salli fana e n'i ka baarakɛdenw bɛɛ ye datugu a nana salli o tɛ foyi manqué a ka garijɛgɛ la ala ye min latigɛ ye n'u tora ye fana e nana salli o tɛ foyi d'i ma garijɛgɛ la ni ala ma min sabi ye tile kɔnɔ tɛ foyi fɛɛrɛ ni fo ala ye min latigɛ u ye jama salli a bɛɛ kana salli jama la o t'anw manqué a ka garijɛgɛ la ala ye min sabi u ka to bitigi kɔnɔ e kɔfɛ o tɛ garijɛgɛ fara i ka nafolo kan ka garijɛgɛ sama ka na i ma ala ma min sabi ye donc hadamaden ka nin dɔn ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ni mɔgɔ siranna ala ɲɛ degun bi ka i kɔrɔna yɔrɔ la bɛ bɔda k'i ye ala b'i garijɛgɛ yɔrɔ la i yɛrɛ t'a miiri n'i ka garijɛgɛ bɛ bɔ yɔrɔ min mais ni bitigi minɛnw ye cogoya dɔ de salli wagati u tɛ se ka dɔn jamana in ye cogo min a tɛ komi saudiya ni hakili sigi bɛ yen n'i bɛ baasi bila ka dɔrɔn ka taa salli o tɛ se ka kɛ n'a ko a ka taa salli bitigi minan bɛ tɛ se ka don bitigi kɔnɔ ka datugu k'a bɛ taa salli a tɛ se ka baasi fana bira la k'a bɛ na salli a bɛ sunya de a bɛ a wagati falen salli fana la ni e nana salli jama la olu y'i ma kɔnɔ ye lasara olu fana kana salli jama la e fana ka salli ye a k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ nin cogo la Siala ya ru gonu wanu tanga ni son ko soge no won ay gonu saru gonu pour que la da ken ay retard amma gari ni son ko no won siala ken na kam bon ko muso do aba haketo komi cɛ min fana fule ɲininkali wula a yɛrɛ ka ɲininkali wute komi ya wagatiw dɔ la ɲininkali kɛra bɛ dɔgɔya ya bon mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ n'u b'a lamɛn direct la ni an ye an lamɛnna a bɛ t'u ma whatsapp la ɲininkali ka ca olu bolo kojugu donc an ye nin numéro di olu ma u k'u ka ɲininkali cɛ a ma kɔfɛ mɔgɔw a bɛ kɔfɛ mɔgɔw de ka ɲininkali sɛli la mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ olu de bɛ ɲininkaliw ci ale ma a b'u ɲininka donc a tɛ komi a yɛrɛ b'a kɛ ka nin bɛɛ ɲininka kɔfɛ mɔgɔw de ka ɲininkali b'a bolo bon e ye ɲininkali min a ye ɲininkali jumɛn posé sisan ko musow dɔ bɛ yen komi y'an kɔrɔya yɛrɛ ko wagati sera wagati de ma se yan ko muso dɔ ye ɲininkali kɛ ni sunkalo sera musow dɔ bɛ fura ta pour ka kalo bɔ in jɔ u ka se ka sunkalo bɛ su o bɛ cogo di dɔɔni kɛbagaw ma sira di musow ma ninnu ma kalo bɔ min filɛ nin ye ala ka latigɛ de n'a y'a bila adamaden musow kan n'i ka kalo bɔ nana juru ta ni sunkalo tɛmɛna i b'a sara dɔɔni kɛbagaw ma kɔnɔnandiya ni bilasirali kɛ ka sira di a ka to ka fura ninnu ta fura minnu filɛ nin ye kasara de b'o la ne yɛrɛ tile ka bi dugu ka jɛ ou bien dugu ka jɛ tile ka bɔ a ka bi ma ɲininka ni laada kɔnɔna nin kalo bɔ kɔnɔ a ka dɔgɔ nin furaw tali ye kasara min lase musow ma musow dɔn ni kalo bɔ in jɔra fura y'a jɔ n'a bɛna na cogo dɔ de la a tɛ jɔ tuguni a bɛ kɛ bana joli de ou bien a b'i ka kalo bɔ ɲagami b'i bolo wagati yɛrɛ tɛ kɛ kalo bɔ la a b'a bɛɛ de ɲagami b'i bolo u bɛ banaw de lase mɔgɔ ma musow k'u yɛrɛ kɔlɔsi ma u bɛ kɛ sababu ye ka bana joli bila muso nɔfɛ u bɛ kɛ sababu ye ka muso ka laada ɲagami b'i bolo pewu k'i ka bato ɲagami b'i bolo donc a y'a yɛrɛ kɔlɔsi ma muso kan'o ta i yɛrɛ to ala ka latigɛ bolo n'i ye min sunkalo la i b'a sara mais ni muso min n'a y'a sɔrɔ i y'a ta
ika kalo bo jora iye sungoro su foi ti kasuna kalo mumen ni kalo bo manila furai nyajo iye sungalo mumen su foi ti kasuna ika suka kene me ante muso bila sira ko ika ke pasiga bena ni banawe nyinin kali fula da nyinin ka a folo ko doko ale suneno me nyaadimi debe alela kale sugu do be abo kale da anyana o de be nyaadimi suma ko obe chogodi yala kale sunto to be se ko kale dawa nyinin kali folo ni basitala be se ka kale nda nyana sunto basitala so sila bunte mi ati kale tede ako hari nyafura mimbe toni nyaka akwa dagarai sunto kan nyafura toni nyaka hari niya da musurika kono kono foiti ka sunna shaykhul islam ibn taymiyyah kai risala kono risalatu haqiqatu siyam ayen ninfo nitilo dimu bila ibese ka fura toni nitilo lay sunto ninya dimi de bila ibese ka nya toni nyafura ibese ka toni nyaka ko nonu te sunchiya ewa ika kale ibese ka da ate foiki ka sunna ibese ka kale da inyana ni suntura ate foiki ka sunna ni nyenye ni kale furo jawe akanyi ni kale fulana ko saga muso do de ba de boro ko aya nyina sigi nyogondo fe saga jigi min ba ko bolo ko aka saga jigi akabira ne ka saga muso ma aka saga muso yin ngosi ko saga jigi ewa jigi ko ale ka saga jigi ko ata bila nin ka saka musola bara na ba gosi fo aka keme segi de di ani minye kenenge sawu nani ani keme segi ko abode di ale ma folo no dira ko ale ka saka jigi ba ka saka musola gosi ko aba gosi wala aba bila la wala ko yala sani ale kan nin ka benye nin kalike boate daga ikan ninke naha an asibili fahali shi de nyambani minye ewa misim chema dewa saka jigi de wano so de sawa akan mugo ka so muso gosi ube saka jigi ka mugo ka saka muso gosi aka be sarala ika dama chi de nyambalala qararu de do parce que ni alaye kemesegi ani kenenge sawunani di emasisa saka muso nye aleka ewa saka jigi nya aleka saka muso ngosi yala ambado aleka gosila beke denye ubate denye bedo o dankanya bambolowa yala gosili beke denye ateke denye o dankanya bambolowa ni akera denye dem beke fuladewa sabade do nani do kelen do ba ambo dowa den kisilembe bo bakono ambo dowa e saralaka ba qararudo ciden kunni nya hararu de haramu da tebbe aka be sarala aka saramina ka saka jigi bilala tebbe hararu de do ciden nya ambalala ni ayire nya kenyuma yaye aya ka saka jigi bila ika saka musola aya gosi ama be foila e yere ye fendo ta ka bonya na ka karamana nimmina ika de ka saka mabashi tola mi atebbe sarala de ka be sarala wo ye haramu de parce que gosili min fulen ni nye e fule ka ale sara mais ale ka saka jigi ngosili o be ke denye o be teke denye o dankaniyate na ma ke denye e ma perdiwa donc atebbe wo ye haramu ya tebbe ni ayere ya sonna aya ka saka jigi bile ka saka musola sarama fo foi mafo aya kiye fu donc ni yere ye femminta ka dama la bashi tola mais ni ka be sarala wo ye haramu ya tuketi ashiri amandika putukate kamo mo yagare ko na ka putukate ashiri amandika bon ni nyemi fo ko ewa putukate nyimeni mani pamana kanne bon ko furusiri ko asariya ye jumai o furusiri ko ni sariya ye anya fosnya joli an ka nyini kali jabinu dersula furusiri sariya ye minye dro mogonani ka soro keneka muso waliju mogo yi ka dem muso nyini ika dem muso kadi minye
i ka denmuso fana y'a ɲininka karisa y'i ɲini i b'a fɛ wa n b'a fɛ a ka sɔrɔ u ye ɲɔgɔn ye cɛ diyara muso ye muso diyara cɛ parce que furu sarati fɔlɔ ye de furu ɲɔgɔnma fila ka jɛ ɲɔgɔnma fɔlɔ u ka jɛ ni furu ye fɔlɔ balilifɛn kana ye min bɛ furu bali ka kɛ ni olu bɛ bɔra ye balilifɛn tɛ minnu bɛ ninnu fila ka furu ɲɔgɔn na balilifɛn tɛ min b'u ka furu bali sariya la o fɛn si tɛ cɛ diyara muso ye muso diyara cɛ ye muso ka waliju filɛ cɛ yɛrɛ filɛ o bɛ anw ka laada la cɛ yɛrɛ tɛ ye kɛnɛ kan a b'a ka ciden de bila ka taa a b'a ka wakili bila ka taa muso waliju filɛ cɛ ka wakili filɛ seere fila filɛ ni ninnu naani ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan kutuba bɛ kalan kutubatul haja o tɛ wajibi ye hari nu o ma kalan foyi tɛ furu la maana kutuba min filɛ n'a bɛ kalan misiri la de n'a ma kalan furu la foyi t'a la furu sarati t'a wajibi tɛ fɛn kanunen do furu la dɔrɔn o kutubatul haja kelen b'a kalan a dilolen tɛ ko alimami de ka kalan muso ka waliju bɛ se ka kutuba in kalan cɛ ka wakilu bɛ se ka kutuba in kalan seerenw yɛrɛ dɔw bɛ se ka kutuba in kalan a bɛ kutuba kalan ni kutuba kalanna waliju b'a fɔ n ka denmuso karisa n y'a di karisa ma furu la ni cɛ yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan a b'a fɔ n y'a minɛ ni cɛ yɛrɛ tɛ kɛnɛ kan a ka ciden b'a fɔ n y'a minɛ a ye seerew bɛ seere nin na furusiri ye nin de ni furu nafolo fɔra a filɛ n'a bɔra a filɛ n'a tilancɛ de bɔra a filɛ furusiri kɔni ye nin de Sheikh Abdallah Bumbaji bɛ nin de fɔ n y'a ka kitabu min fɔ a bɛ nin de fɔ a kɔnɔ donc furu ye de ni mɔgɔ naani de